An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya an b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun ntɛnɛn don avril kalo tile 8 jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni ye wele bila Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ma silamɛ diinɛ mɔgɔw ale ni kerecɛn diinɛ mɔgɔw ni bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba ni maaba kofɔlen ninnu kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba u ni jamana ɲɛmɔgɔ ani a kɛrɛfɛmɔgɔw kɔni masalala kosɛbɛ u ka kumaw kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye a yira k'a fɔ ko jamanadenw ye tagamaba min kɛ jumadon avril kalo tile 5 a kɔni ye a yira k'a fɔ ko tagama in kɔni a ma kɛ baasi ye a ye diinɛ ɲɛmɔgɔw kɔni fo o la kosɛbɛ ko u ka dugawu kɔni kɛ jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sariya sunba min kan ka falen ni a ko bɛ sen na u ka dugawuba kɛ o ko fɛnɛ la ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la u da sera Mali lakana kow ma o conseil islamique o président Mamadou Diko o yɛrɛ kɔni ka fɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka a jija ko fagali minnu kɛla o sabu wagati tɛmɛlen min na an k'an jija o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔni kana kɛ Mali kɔnɔ sabula o kɔni o tɛ Mali danbe la ni mɔgɔ ninnu kɔni u da sera Mali kalanko kɔni fɛnɛ ma ko bɛɛ lajɛlen ka a jɔ a jɔyɔrɔ la walasa ɲinan san kalan o kana kɛ fu ye denmisɛnw kɔni bolo ko a fɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔ ale ni fanga sinamatɔw ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka se ka Mali ɲɛtaga kumaw fɔ kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun ntɛnɛn don avril kalo tile 8 Mali finitigi minnu kɔni bɛ jiwra olu kɔni dɔw bɔtɔla u dagayɔrɔ la ni ka taa ji ɲini olu kɔni segintɔla olu ye kisɛcikan dɔ de mɛn fan dɔ a kɛla olu kɔni fɛnɛ kɔnɔ ko majugu kɔni nalen bɛ u kama tuguni o ko sababuya la olu kɔni fɛnɛ kisɛci ka taa sɔrɔ finitigi wɛrɛw de kun don ka taa sɔrɔ olu kɔni bɛ kisɛci ladege la o kisɛci ninnu kɔni senfɛ o bɛnna ni dugulamɔgɔ dɔw tɛmɛtɔla ye kisɛ ye mɔgɔ 1 sɔrɔ o tigi tanyala mɔgɔ 4 kɔni fɛnɛ joginna kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kari don avril kalo tile 7 Mali cɛmancɛ bolo fɛ sugujɔla dɔw kɔni tatɔla marakala ni u ka dɔgɔjɔminɛw ye u tun bɛ ka ba tigɛ kulun na kulun kɔni de dafirila ni dɔgɔden ninnu ye ten mɔgɔ caman kɔni tun bɛ kulun in kɔnɔ ale ni feerefɛnw caman mɔgɔ 9 kɔni o tanyala nin ko in dafɛ ko mɔgɔ 4 wɛrɛ bɛ yen nɔ olu kɔni suma ye fɔlɔ a yirala k'a fɔ ko o mɔgɔ 4 minnu kɔni tun ne yɛrɛ don tantɔ ko den kalo 6 dɔ bɛ o la lakana tigilamɔgɔw kɔni nana ni ka u ka sɛgɛsɛgɛliw walew kɛ u y'a yira k'a fɔ ko kulu in kɔni kɔnɔ fɛn minnu tun b'a kɔnɔ olu tun ka ca ma kosɛbɛ ko o yɛrɛ de nana ni kulu in dafirili ye o ko sababuya la Mali ɲɛmɔgɔ kɔni ye laɲini kɛ ni ka a fɔ jamanadenw kɔni ye ko i bɛ baara o baara la i k'i jija i ka sariyaw kɔni bato sabula bolimafɛnko la ni ka bolimafɛn fa fo ka a dama tɛmɛ a bɛ se ka kasara caman lase adamaden ma kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye Asetu ale ni Arasijal ko ni mɔgɔ 2 ninnu kɔni labilala kunu avril kalo tile 8 Arasijal ale kɔni ye arajoso la kumala yan fɛ yan nɔ mun dɔnnen don kosɛbɛ hakilina jiginna a bɛ wagati jan bɔ Asetu ale kɔni de sera Arasijal ma ni ka a kɔnɔna kuma dɔw f'a ɲɛna ko kuma in kɔni a maralen ka to Arasijal bolo nka o ko kɔni kɔfɛ Arasijal ale ye kuma in bila fiɲɛ fɛ kuma ninnu kɔnɔna la Asetu kɔni tun kɛlen bɛ k'a fɔ ko ale ni an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ Suwala Bayaya Hayidara ko ale ni o kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o kumaw kɔni de wulila ka dugu minɛ ni ka kɛ sababu ye Suwala ale n'a somɔgɔw kɔni wulila Arasijal kama ni ka wele bɔgɔ jeninen kan o ko sababuya la Arasijal ale kɔni minɛla ka datugu Asetu ale kɔni fɛnɛ wulila k'a bɛ taa dɛmɛ don Arasijal ma lakana tigilamɔgɔw kɔni fɛnɛ ye u tɛgɛ da ale kan ni ka ale fɛnɛ bila ka taa musow ka kaso la ni o ye Bole Arasijal ale kɔni tun bɛ Bamakɔ kura kaso bonba la u lafasabagaw kɔni ye u jija fo ka se k'u labila fɔlɔ ka sɛbɛnciya k'a fɔ ko ni labilali min kɔni filɛ nin kɔni tɛ pewu ye nin kɔni ye labilali ye sɔni kiri kɔni tigɛli yɛrɛ don cɛ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la